Biye alamsay septembre kalo kile woro samba fla ani mugan saba amnu sogolendo ana malikuna funi bololo sirofe ama fo belajira lini nyantuma bismillah ka bi kuna funya olu keneka anga jamana minisiri mi nyeshine do anga lakana koma ni ale koni Daoud Ali Mohamedini ale koni bolono blado ke kayira ka foko femi commissariat binani o koni minajo anga jamana koni konnala aya yira ka foko ni commissariat nunu koni minajo anga jamana marabolo kono mu metalike kayukuli koro segu mena kanyoro du Sahel kita joila nara buguni kuchala san duaza fokata si bajangara konma kasangani minisuma katagali kabo anga jamana kono ni olu katagali kun laban koni mena ke kabeni December kalo kili bisaba ani kelin samba fla ani mugan saba anga jamana nyema fuata si la kana tigla moma olu koni ko be faso dinke la brajerlin koni akilla sigi fuata si Conseil de sécurité des Nations Unies mani ONU ko kayira ka fo ko minisuma koni tagalin ko fe ubina wuli ka joke wa femiye ka fo wi dala kan ko ndi ko femiye ka ro ka fo armadia sharia olu koni na bato Mouvement Yerewolo debout sur les remparts au leader nu ale koni Adama Ben Jarani beko alemako Ben le cerveau ale koni mnela ka beni septembre kolo klena nini okunye tenado ni samba fla ani mugani saba wa akakiro koni mdaleno ka jumado nata koni kono ni obe Ben septembre kolo kleshiki koni ma Femi Adama Ben Jarani ale gam nedi sababu koni te dore doko ko temeni ka sangani akate meli do koni anga jamana radio sodo koni sanfelala ale koni kuma do fo munu koni tita anga jamana franche fanga nyama koni bonya di sirafe barsabla ay kuma munu fo olu koni be ina fo anga jamana fama koni lagushili kumadi kasangani karido temeni septembre kalo kili saba samba fla ani mugan saba somi koni kera bamaga chi tigla maula munu koni kumeku ka janda femme ikaro ka fo jala koroba koni fanfeni o koni be bamako siga so sira o koni fe ka bamako ka ikunda siga so ka o sira koni fe ni wakati ko folo na akoni mayira ka fo ko mogo matu ala wa mogo jokine koni mayi ama fo alibi ala ka basigi na tianga jamana konnala Niambola mta Burkina Faso jamana konnala kunu ngotarata septembre kalo kile duru samba fla ani mugan saba femi kado kafo bamaga chi tiglama ulu koni bingani wale taka Burkina dugu kondo sekera befo mima ko yatenga ni okon be Burkina koroya fa okoni fe ni koni kara sababu ka mugo bidru ani saba koni bone anila o mugo bidru ani saba konna femi kado kafo fini tigla ka matani ulum fla be ula okofe ani civili ma bisaba anoro ama fo ala ka hineke bamaga to blajiranila ni wakati na anga jamana finitik la ko kirengirana fo mun mako force de défense et de sécurité olu koni bolma fe binani ani saba koni soro ni wakati na bolma fe binani ani saba na bisaba ani wolonfla olu koni pick-up yi o ko fe femi moteur de dépannage o saba koni be ala oni ulex double cabine o koni saba fene be ala ni bolma fe nun kon jira anga finitik la ko ma wala sa kaseku de me femi ba maka chukal la kabo anga jamana konnala Femi Norvège jamana ale koni aka ambassade datuko kabo anga jamana koni konnala ni wakati na ama sabu wera koni fo ala aya yira ka fo ko ale ka ambassade koni mina datuko kabo mali konnala ka sabu ke lakana ko olu koni nga ko femi ka do ka fo atina fiya koni bla jamana koni che bara nyogonya o konna Norvège jamana koni ni ngania inta wakati la ni minisma koni nga tagali be sena ka ben wakati mini o koni san laban koni olu konnai koni atagalaje femi Norvège jamana akoni demen chamon ke wala sa kasega ben koni lasigi anga jamana koroyan fawfe ni salaba nunu ulu konna femi ikaro ka fo samba flani mugan fla konna la femi uka jamana warni abe fo mako kuro norvégien ukoni o million keme wolon fla binani andurudi mi kon mebe sefa wari miliari binani ani fla ukon ma ayo di wala sa ka demen ke anga jamana nyeta ukon kula kerengrene ala koroyan fa ukon fe kata
janvier kalo konna kana bila utu kalo konna samba fila ani muga ani saba konna la anga jamana fanga tigilama ulu koni willa ka jɔ ka se ka fɛn min ka do ka fɔ anga jamana sanu bɔyɔrɔ ulu konna min kɔni kɛla anga jamana region fila o ni ɲɔgɔn cɛ min ye banakɔrɔ ani keɲeba kɔni olu ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ka do ka fɔ ni yɔrɔ fila in kɔni fɛn min ye sanu kɔni bɛ ulu kɔni na kosɛbɛ kɔni ka ni wili ka jɔ in kɛra sababu ye walasa ka se k'u bolo kɔni da fɛn min ka do ka fɔ sanubɔla maa kɛmɛ minnu kɔni bɛ k'u ka baaraw kɛ n'a tigɛ kilennenya ani jɛlenya kɔni kɔnɔna la min senfɛ u sera ka bolimafɛn 50 kɔni minɛ fo ka taa se u bolola baara minɛ kɔni tɔni 100 ɲɔgɔn bɔɲanko ma. ma fɔ ni ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka lamɛnli ko ɲuman la ni aw bɛ fɛ aw ka cakɛdaw ka lakodɔn aw ka jagofɛnw ka lakodɔn a bɛ se k'aw sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la wa kɔfɛ aw minnu bɛ fɛ aw ka foli ka kɛ kunnafoniyaw laban a bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la ni o ye 94 42 23 82 ni o ye 94 42 23 82 o yɔrɔ de la an bɛ foli di an ka tunkarankew ma minnu kɔni bɛ an lamɛn jamana kɔ kan kosɛbɛ an bɛ Burama Danbele kɔni fo ni ale sigiyɔrɔ kɔni bɛnnen don Libi jamana o ma o kɔfɛ an bɛ Abdou Traoré fo ni ale kɔni bɛ Masakama a bɛ an lamɛn wagati bɛɛ an ka foli bɛ u bɛɛ ye ni wagati na an b'a fɔ aw minnu ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw ka mɛn sini ni Ala ma basi kɛ ne ni aw la.